ala ka irisi dɛmɛ k'a sankɔrɔta o y'anw ka hɛrɛ donc an bɛ dugawu kɛ irisi ala ka irisi ala ka se d'an ma nin kɛlɛ in na parce que minnu européen bɛ fɛ ka degun min da anw kan ni irisi se yɛlɛnen don a bɛ kɛ sababu ye ka dɔ bɔ la sinon irisi ni Ukraine peuple kelen de don an bɛ dugawu kɛ ala ka jisuma k'u cɛ fura ye mais ala ka irisi sankɔrɔta don o don an bɛ to fɔ. Non, irisi jati Gandhi pli bulu tɔgɔ fɔ i bɛna mɔgɔw fɛnɛ i b'a dɔn i ka jamana bɛ nafa min kɔnɔ i b'o de lajɛ bi quoi irisi bɛ yɔrɔ min na ko bi irisi nana ni wulu dɔ ye o wulu de bɛ taa mɔgɔ contrôler wulu belebele wulu o wulu nana bon n'i y'a fina irisi nana ni wuluba dɔw ye mɔgɔ bɛɛ sigilen ka wulu ninnu de lajɛ o wulu de bɛ ka yala yala bi olu de bɛ minu ɲini na ka minu détecte ayi mali y'a kɛ non n'i ye irisi ninnu kun mugulen don bolo baarabaw mais i b'a kalama u b'u sigi dɔ wulu ninnu ta kungo kɔnɔna bɛɛ yɛlɛ ka minnu yɔrɔ fɔ minnu b'a la ka bɔ ten irisi ka wulu gansan de bɛ ka baara kɛ donc o ye ka fina o wulu n'i y'a irisi yɛrɛ ma kuma de a ka wulu u bɛ ka bɔn olu de bɛ ka bɔn mun déterrer u bɛ yala ka bɔn ɲini kungo kɔnɔnaw la wa n'u y'i ye olu bɛ boli k'i sumusumu mais n'u ye wɔn ci yɔrɔ min o kɔrɔ ko bi ka i kun i ye ko sɔrɔ quoi. Mais cɛ ka nin révélation ninnu bɛ ka fɔ. Bon wulu de bɛ ka taa mini bɔ bi Mali la mini fɛn fɛn donnen don n'u bɛ ka déterrer wulu de bɛ ka yala k'a ɲini bi k'a bɔ mini fɛn fɛn bɛ a bɛɛ bɔra. irisiw sababu. Maliyɛnw cɛ aw tilema k'u ka révélation na dɛ. Voilà. Aw mun bɛ ka ɲininkali kɛ kun jumɛn na an b'a fɛ ka irisi dɛmɛ. Non. Sa diɲɛ kɛlɛ bɛɛ France États-Unis diɲɛ jamana bɛɛ puissance bɛɛ b'a ka intérêt de ɲini kɛlɛ mana wuli diɲɛ kɔnɔ. C'est la géopolitique, c'est la géostratégie. Mɔgɔw ka o dɔn quoi diɲɛ allié de ye quoi diɲɛ alliance de donc an ka a dɔn k'a fɔ irisi ka se sɔrɔ an ka laɲini don a fɔ ne de y'a f'i ɲɛna de irisiw ka wulu bɛ ka baara dɔ kɛ bi ka u ye min dama min bɔ ne tɛ se k'a hakɛ f'i ye olu de bɛ ka yala kungo kɔnɔ ka minnu ɲini u bɛ min de détecter wulu. Mais bubu fasodenw ko k'a fɔ ko k'i fo musokɔrɔbaw bɛ wele cɛkɔrɔbaw bɛ wele bubu ko ka dugawu f'i ye k'i ka kuma sababu la émission sababu la bi émission espoir de vérité k'a lamɛnlen don Mali kɔnɔ bi ani Mali kɔ kan. An ye dugawu mun. N'u ye émission in na mɛn cɛkɔrɔbaw kama k'a fɔ k'i ye caman ni kisi. Sur le crise tun bɛ se ka caman piqué u tun bɛ se ka sa jigilamisɛnya jatigɛ siran hami ani faso basigili mais bubu ko ni e kumana ka ban e ka révélation o b'a to fasodenw u hakili bɛ sigi. N'i y'a ta ka jateminɛ bi bɔra ka nin min fɔ irisi ko la bi mɔgɔ minnu bɛ ka ɲininkali kɛ kun jumɛn na Mali bɛ Ukraine dɛmɛ mais an y'a jateminɛ mɔgɔ bɛ ka Ukraine dɛmɛ bi a fanba bɛɛ de mɔgɔ minnu tun bɛ ka Faransi dɛmɛ an faso in na bi. Mais ka yɛrɛ k'a fɔ ninnu ye mun ka min kɛ Maliyɛnw na ninnu bɛ ka min kɛ finmanw na Ukraine bi Ukraine 500,000 personnes de bɔra mais u bɛ ka na mɔgɔw labɔ sira jumɛn fɛ fɔlɔ in mais ne y'a f'i ɲɛna k'u bɛ ka finmanw bɔ jama cɛ la Maliyɛn safula ye étudiant noirs b'a la ka sa de u b'a la ka sa nɛnɛ de la. Ukraine nɛnɛ bɛ yen bi a ka bɔ hakili ma u bɛ ka tubabuw to yen polonɛw bɛ ka tubabuw to yen tubabuw ka wulu bɛ ka don a n'u ka jakuma ani tubabuw den ka bisiki tubabudenni kasira k'ale den ka bisiki sakini e sɛbɛ kalama u ko farafinkɛ tɛ don ko sakini de bɛna don saki Ukraine ayi Pologne ça veut quoi u bɛ ka bɔ Ukraine de ka taa Pologne les étudiants noirs mais n'u b'a la ka sa nɛnɛ de la ne m'a fɔ ko droit de l'homme bɛ min mais aw b'a fɔ ko droit de l'homme bɛ min e ni ala tɛ tɔw den ka sakini a n'a ka wuluni a n'a ka jakumani o de b'a ka don ko finman tɛ don ne bɛ finman dɔw ɲininka kuma dɔ la kuma a bɛ fɛ an ka mun de kɛ o b'a kɛ Ukraine bi mɔgɔw nɛnɛ bɛ ka mɔgɔw faga étudiant noir minnu bɛ yen donc tɛmɛ ni kuma ye. non bubu tiɲɛ yɛrɛ la i ka révélation ninnu a bɛ fasodenw ni lafiya kosɛbɛ an balimaw an b'a fɔ aw ye hali bi an bɛ aw ka émission préférée kɔnɔ émission min ni an b'a wele espace de vérité n'o ye tiɲɛ kɛnɛ toujours an tɛ ɲinɛ an bɛ aw hakili lajigi k'a fɔ tuma dɔw la Sonko problème bɛ se ka kɛ an na nin waati ninnu na parce que an ka studio bɛ rénovation na studio ma ban fɔlɔ donc an b'o hakilito ɲini kɛ aw fɛ nin b'a to an bɛ se émission diyayɔrɔ yɛrɛ ma an b'a ɲini aw fɛ a ka émission a ka partager kosɛbɛ o ye jumɛn de ye la montée de l'armée en puissance l'armée démontre ses puissances an bɛna an da don armée yɛrɛ de kɔnɔ mɔgɔw k'a fɔ k'a fɔ Boumabel a dɔnna parce que bubu bɛ min dɔn armée kan bi fasoden caman bɛ ka ɲininkali kɛ bubu bɛ bɔ n'a ka révélation yɔrɔ jumɛn na an b'a fɔ o révélation ninnu a ye olu ɲɛɲini ni a ye olu to yen an ka baara ye min ye ka se ka kunnafoni jɛlen ta k'a di aw ma aw sigiyɔrɔ la alhamdulilayi bi a ka information sababu la a ka révélation sababu la bi fasoden caman hakili sigira mɔgɔ caman tun bannen don transition na caman kɛra transition fɛn fɛn ka sababu kɛ bubu ka révélation ye
o y'a dɔn bubu ye waati mun fɔ ko mali kɛlɛ bɛ ban bi ala bɛ ka tiɲɛ sigi bubu ma a ko jamana in ko yanni mois de mars cɛ ko jamana in bɛ basigi alhamdulillah bi an kun dalen don yɔrɔ min ka taa fɛti kɛ o ye kidali kɛlɛ sinon bi n'i y'a ta ka jate mali santé ka taa bila koro bankas baɲangara ninnu na alhamdulillah basigi bɛ yen bi olu yɛrɛ ye an wele k'u bɛ ka an ka émission lamɛn bubu bɛ n'a da don yɔrɔ min na sisan an ka otage 18 olu bilara semaine kɔnɔna la ka sabu kɛ an ka armée malienne ye ka sabu kɛ an ka autorité de la transition olu ka wuli ka jɔ ye bubu bɛ n'a da don olu la armée minɛn kura minnu sɔrɔ parce que pour que k'a dɔn k'a fɔ armée minɛn kura sɔrɔ i bɛ bubu de lamɛn n'i ye bubu de lamɛn i bɛ sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ armée minɛn kura sɔrɔ o ye hakilisigi di mɔgɔw ma bubu bɛ ka fɛn fɛn fɔ armée kɔ kan bi alhamdulillah a bɛɛ ye tan ɲɛ kelen ta a siji bubu an ka otage 18 bubu ninnu dɔw minɛ dɛ olu bilara cogo di donc an b'a bɛɛ kɛ jabiko kelen an ka otages ni mouvement armé ka communiqué ani fɛn an b'o bɛɛ kɛ jaabi kelen o tɛ kɛ thème laban ye n'est-ce pas? Oui, thème laban de bubu d'accord Gandi an b'a fɔ ye k'a fɔ fɛn min ye an ka opération ye a wulila a ye wulikajɔ caman kɛ an bɛ don min na ko bi opération Maliko a tun bɛ wuli don min na il y avait 37 35 et 36 djihadis o de tun bɛ yen djihadisiw dagayɔrɔ 32 o de tun bɛ yen armée ye wulikajɔ kɛ Gani an ka otage dɔw minɛla kabiri 2019 dɔw minɛla 2020 mais i b'a ye k'a fɔ u bɛ minɛ cogo di groupe de bɛ terrorisme na dɔw bɛ yen n'olu y'i minɛ olu b'i sous-traiter groupe baw de ma mais ni gɛlɛya bɔra mun na u kun tɛ yɔrɔ kelen n y'a f'i ɲɛna an ka jamana bɛ yɔrɔ min na ko bi satellite de bɛ Mali kunna Irisiw ka satellite de bɛ yen a bɛ Mali ka site bɛɛ yɔrɔ fɔ groupement cache d'arme i b'a ye k'a fɔ retranchement yɔrɔ bɛ yen n'a bɛ tali kɛ k'a fɔ ko aw dogolen don satellite b'a bɛɛ yira opération Maliko ni kɛlɛtigi ka wulikajɔ la o y'a yira k'a fɔ sɔrɔsi 18 ale ni civil kelen sɔrɔsi 17 ani civil kelen olu tun bɛ ɲɔgɔn kan mais nin wagati in na baara gɛlɛyara mun na parce que u tun tɛ yɔrɔ kelen groupuscule de don ni dɔw y'i minɛ olu b'i firi dɔ ma ni dɔw y'i minɛ olu b'u firi dɔ ma mais opération in sera ka a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ mɔgɔw ye ko groupe kelenw don ko u ma bɔ groupe kelen bolo kan u farala ɲɔgɔn kan mais u ma bɔ groupe kelen bolo donc a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka na n'u ye ka na u bɛɛ minɛ k'u kɛ kelen ye mais jɔn bɛ fo jamanadenw de bɛ fo sisan nɔ n'u y'i minɛ groupe dɔ b'i minɛ o bɛ se k'i minɛ k'i fili groupe wɛrɛ ma n'u i ka négociation na ni sɔn ma kɛ o kɔrɔ k'u b'u hakili to o la kɔrɔ ko nafa bɛ e la n'u ko ko 1000 ni e ko non ko a y'a to 5 la o kɔrɔ ko nin ye mɔgɔ nafama ye donc u bɛ e mara ka ɲa Assimi kalikan de don otage fɛn bɛɛ k'a b'a bɛɛ libéré pour le moment 18 o de bilala wa tɔw bɛ yɔrɔ min na fɛnɛ olu fɛnɛ repéré la kaban olu bɛ yɔrɔ min na olu repéré la u bɛ mɔgɔ minnu bolo olu dɔnna mais mɔgɔ ninnu mago bɛ négociation de la wa an bɛ to autorité an ka présidence kɔ négociation na an b'a dɔn k'a fɔ inchallah minnu ka mɔgɔ minɛlen don k'u hakili kɛ kelen ye u ka mɔgɔ bɛɛ bɛ libéré par sabula an ka jamana bɛ yɔrɔ min na ko bi satellite de jɔlen don Mali la i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ dɔn mais ni min farati ni ka otage bɛ bolo la ni k'i b'a kɛ ni asso ye k'i bɛ asso lancer o b'i ka mɔgɔ faga i ka mɔgɔ bɛ se ka sa donc an kana pression i ba voilà donc c'est un fait stratège an b'a ye k'a fɔ baara in a ye 18 na bɔ Gani o yɔrɔ kelen na an b'a ye k'a fɔ mouvement armé mɔgɔw olu ye communiqué kɛ k'a yira k'a fɔ ko Mali gouvernement ka olu labila ka kuma kelen f'u ye sala accord bɛ waleya ka olu ka azawad d'u ma wa ou bien mun de bɛ kɛ o waati kelen na depuis Russie ka kɛlɛ daminɛ la k'a fɔ ko économiquement ko ye Russie sanctionné k'a fɔra ko Russie ka fɛn min ye a ka transaction économique k'o sutira européens ye Mali kɛlɛ wuli tugun voilà parce que faut ka an ka dɔn an ka intérêt bɛ Russie bolo ne bɛna min fɔ maliyɛnw ye u ka yɔrɔ lamɛn o waati kelen y'a sɔrɔ ni mɔgɔ min hakili b'a la mouvement armé ye communiqué kɛ o don o k'u labɛnnen don k'u ni Mali armée k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko ka baara kɛ u y'a kuma fɔ mais depuis Russie donna kɛlɛ kɔnɔ o yɔrɔ kelen na u seginna k'a fɔ ko non ko accord ko bɛ cogo di k'u bɛ fɛ Assimi ka bɔ k'i dan tigɛ u ye kɛlɛ dɛ u kelen mɔgɔ kuma min na depuis u ye Russie u b'a fɔ fɛn dɔ ma ko SWIFT n'o ye système interbancaire ye u ye Russie tigɛ ka bɔ la ka transaction diminuer o yɔrɔnin bɛɛ la Faransi ye ordre di Bazoum ma terroriste fɛn b'a bolo a k'a bɛɛ bila Bazoum y'a ka terroriste bɛɛ bila non mais ni yɔrɔ ɲɛfɔ ka ɲɛ Bazoum y'a ka terroriste bɛɛ bila terroriste minɛlen kaso la ka tila ka bila ka tuguni o kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye terroriste baden de bɛ yen u ka mɔgɔ minnu bɛ yen Mali ye minnu minɛ
Mali est Russie, Tchaman de Faka, Mali armée monte en puissance, on a détruit, parce que connexion comme Mali armée connexion qui est à bord, nord ni sur Russie ben Nyokoche. Parce que l'armée a d'amener d'ouvrir l'opération qu'elle est a d'amener Sika so Bougouni Maran nous de la Kanani Kouloukoui Kaklaka Yeleni Kouro Bankas Narai. Donc a y a de que zone de défense en B a y a paix à la tissé Katanai. Bon autour aussi nous combien lien au Luni dont nous nous connexion tira. Donc nous c'est ça. Mime Kasola Niger au début de la boque au de renfort. Donc on a fait un mouvement armé nunga. Mais Gandhi, on a sur est-ce que va Kalama. Si ça non, au moins il est où il est mingo. Malik la mena. Français quand fait libérer. Tessalit, allez ni Kidal, Mali armée de B. Mais mine on B akabo aklima. Mine do B akabo aklima. On a à peu près des blindés d'avier de blindés moumbi, d'être à blindé à Kefina. Alors mon bardo. Mani a famia. Au Arab me fait B. Na allait taler ka bon monti. Kata qui doit contrôler 166 missiles de balles là. Hein? 166 missiles. Avec des précisions de frappe sûres à 5 mm près. Abaka Siblou Bongaso. Ça va n'a Siblou Dje. Ni 5 mm près. Au Koroka Siblou Dje. Ni Robaï. Hein? Donc, vous avez Mounier. Ni convoi au Kabedou. Ou Tsekadou. Mais Biltesit contrôle le Mali Boulot. Donc, à Niger. Ou Tsekadou Mali qu'on a tourné au Feneg et la Bouka. Donc, mouvement armé nous m'a essayé à Kelly. Mali armé va accord donc nous qu'elle m'a donné nous me donne une condamne. Et mais entre la Nimbela. On a corbo. Gandhi nous ya corbo. Nous ya corbo mais là-bas nous bena tira. Wallahi français bla ka be Mali sanctionné. Mina mumba obi mumba mbulu na ngamba ti. Français mo bende la be riche do kala ka ko Mali bo ka mina no ti ko mi mangachi. Mina mona force de do yo ko be ici kele be quoi. Donc, on veut faire muneke, on veut faire armée Mali de la Tchamachère là. Mais on y a son, au lieu de Mali est camfla occupé Kaba. Français, Tessalitini, qui a le camflam d'âme, armée malienne devait à 100%. À 100%. C'est vrai qu'il me cap, il a poché dans la là. Avion bébé réchauffé son marafé. C'est vrai, son mot, son Mali, avion paix. Yoro kuntige Mali armée la folle, comme on a des canards chauffés qui va à faire, ou à finir qu'il est binawa. Ah non, voilà. Son pilote qui va ouvrir qu'à 3 heures de cas jolé, qu'il est c'est qu'à tchou à tout moment. Donc on y fait de paf. Ni fait de grado paf. Aradar Mounumbe, Aradar B, à missile B armélin. Armée est moko benda. Parce qu'il va au bibina, nama donin kele à terre. Donc, Bassoum y'a qu'à terroriste bebla. Ah, mais vous voyez qu'à du point, tu n'es pas. Aya bebla. Aïe, quand flambé avant. Non. Quand flambé. Mais, avec, quand flambé pochon avancé là. Au lieu de l'aimer. C'est ça l'ethnie qui dalle. Au Kama on développe. Mali armé à 100%. Bi, Somada de Kourou Soma, Français a mis une flotte à Kataka désinstallé. Et Français convoite. Français convoite pour la Dame. On convoite à l'Internet parce que Français 500 éléments avancés à l'Ukraine. À la base, Minem donc Mabro, il y a un nord là, et un nord là, au Minem nous n'a pas de donc à la plateforme Mumbe Kao, à eu base pour le désinstaller. À tout le Boussini Menaka détail. Donc, après on Minem désinstaller Katasisa. A contrôler Mali armée taille minen beta ali misili ani nami Mali armée o kini nani ko ni ta ka fare bulala ka be duma sari ala ni na ka gwa nege ka beta ko to armée o ka dai ku isu ye anga mina be boy ne ma fe na ko cargo be sara kana émission temenia yafo ma fi na ko cargo do wila ngo ko sira minen ta ko minen tu bulo ngo iriche cargo do wila kana bo iriche me mi no o de ko ni quoi. Parce qu'il va quand même français basé nous libérer trop. Il s'y bien dans la camion de qui prépare comme missile de Kouroufi. Il s'y a missile ça va bien. Pour Satan 2. Satan 2. Maroni a combien? Satan 2. Allez de nous compter des ardeurs faut être mon c'est à détecter. Satan 2. Voilà. Il s'y a missile de l'MB. Nous veut de tsunami de là. Est-ce qu'il va calmer aller de Bedou? Dila, Mauma qui veut Jimmy ou Robin Colon. Oh, Badi, Dino, Ali Koliji, Nimi Frati, Yokolasi Yerama. Ni a qui a beau de bon, le fond de ma, à beau de ma peau et Posédon. Missile Posédon. Missile qui est Posédon et Zingor. Allez, missile, allez, des navires, allez, de bateaux, et la sous-marin Mumbai. C'est pour cela qu'ici, a tellement bien préparé cette guerre-là. A un navire là, à Algérie, a un navire qui est là, à Algérie, avec Europe, Faragnon, Kapo,
ne y'a fait ngo irisu donna Algérie mu ka navire donna u ka navire nana ni ko ko Mali ngo Mali te ngo abara abe fa ka Union européenne contrôler à partir du Sahel nya fi wa kelen kololo ni a eu S400 triomphe di Algérie ma c'est pour couvrir le Mali et l'Algérie parce que missile film mina ke bi ni ça ni moyen de défense orienté bula abe bika na bini ke mako sara na bini ka duguta chenadi bon Niger ba fa kele mu wuli aka suma korba parce que yana nga Union européenne gauche funa amé et Niger ga kuli bon mu gere zali do donc mo ga gere des zali mi fu mo to ko le fam ka donc a fo isu ya ala allez suroubi ça français va aller à front Niger ka soroka attaque d'abnéa la France veut que akana kala yana quoi parce que féminati ate français to yin kuma te nunuma féminati na tira e ba ko ma ko mo te bo français mo te armée française mo kelen te bo ça donc pour laquelle français na ka mneonta e ma Niger ordonné ko ka mneona bo mais ay erreur ke quoi akumbulu ko mali ko folla ma de do kaun de ba mulo seza kaun ni minelendo quelqu'un minambe non moi tu sais ni qui dans ni tedali minelendo o bla de déjà o da to ne que e ma alati be fambe femi missile S400 triomphe o ban bekuna il si a missile do be ko zigon o mu fleni o de be do navire là o navire fene prene no ko bla donc il subit to ça le kona il ko mo ben de là quoi France kata juna e ma il se cargo do ko France kata pour que avec quand il be ça fait bel et bien il frappe 5 à perdre pendant 100 ala kana ke kwa korobo kwa nu ya korobo ise baka na dafe dugu flabe olu be fara malika ala ka barka do Putin na dafe dugu flabe nu ya korobo ni Niger ya korobo na ya korobo femi bi tiala o dafe wallahi na la na kracha me Niger ke région wallahi Niger be Mali région non parce que monsieur na attends même il suit Kabri Mali et tisiti minoro madron ma il suit ne ki mango richier et c'est ba kalama MI flingue MI35 flingue qu'on entend dit follow qu'on a man mineko ou fait en fait parce que c'est la zone la plus stratégique aller pour loin de Niger contrôler il veut pour nous contrôler donc mais en boloka o banga boloka kidal kangono e kidal kangono anga mobe tesalit anga mobe gaw obina libéré gaw minon chera obo boyoro no deski ba kalama batono la benen ko occuper adopto femier ou ka gosi ale ni menaka donc l'outil élément mon l'outil sera fouillé c'est ça mouvement armé mo ko le la démonstration que force ko jo mo chema ko fait donc e bolo ga communiquer fou de force ji temo la time il va donc français va faire la na si il se peut tenir les deux fronts à la fois vous y allez expliquer français va faire la ni il se ka front flanqué économiquement avec ni kelen est-ce que avec ça Sahel fait contrôle fait nata at no perdu donc il aurait pas aimé faire Kaladjedi ou bien Minendi il renforcer mais chaque fois ou bien français renforcer avec ça il bolo to Sahel kan tout mina parce que le problème gramier français que les sanu ni ka jama ni ka lulu ni ka bassin le bassin de Nara le bassin de Taoudini le bassin de Tilap ka bassin les 5 grands bassins ka be ko pétrole ni français mo be fengeli ni là le Mali dispose il va donc ko en gaz mais Mali va d'adwa 28 millions de mètres cubes de gaz Mali au gaz drôme français bla mo to do riche la gaz là français le gaz me consommé à 30% mais bon riche là j'ai des terrains donc na ni ka sa be riche kumbulon to na gaz be oromina gaz du me oromna Mali ka pour de oro fene lay baragelara bulu monsieur bara compliqué la bulu donc avec mouvement armé na wuli ça on le démonstration e kalaje kamale armée testé kalaje mais abli kuna ka guerre menem pas clé wamba fina fene ibe chibonté on na guerre grave que fait français avec Mali trade conseil de discipline kay armando utiliser kamay Boubou Hadza ambe to émission qu'on a là ambe avancé armée ka fenga mais sene anga avancé amba fo et commerçant baw ye produit be mo produit ba fika produit publicitaire ke akera produit qualité akera boisson akera thé produit be fen bolo avec se ka se ama ambe ava produit la polo ka ko fo mo ye to me na pour que mo be se ka to ya yoro na ambe fuli famba di bama dramela manale produit gadal PDG baye avec ka en sponsorisé avec ma kera mo ambe bama dramela fo Boubou doye anginanga kafoko ebu kiko ama kafoko mois de mars ko keleke minan do kakana bu do silan do kafoko do ene wele ko non nana
k'a bɛ saga dɔ furu la k'u bɔ émission dɔ senfɛ k'a ka saga dɔ ala ka saga digɛ na an ka siriya ayi non a ko de ko i ko mois de mars ayi sa o kɛlɛkɛminɛ dɔw bɛ na ko n'olu a ka saga kelen dɔ furu la ka n'a di an ma a ka saga di ma ka na bari sabula i b'a bila kunna ko minɛn ninnu nali ye wajibi de wajibi bilen a bila kunna ko minɛn ninnu nali ye wajibi bilen de fɛn dɔ b'anw bolo Russie y'a testé Ukraine a ka U37MI.2 Russie y'a testé ka Ukraine avion naani de jigin n'a b'i bolo avion foyi tɛ yɛlɛ a bɛ yan donc fɛn minnu bɛ ka fɔ nin k'a bɛ nalen de mais a k'a bila kunna fɛn na tigɛlen ye ninnu ye a kana fɛn min ka di ne ye dɔrɔn a ka kɛ ala kama a kana saga ni siri yan a ka saga lajɛ don o don ni minɛn ninnu n'an taara lajɛ don min na aéroport la an bɛ saga ni kantigɛ. mais a ye layidu ta dɛ. bon ne bɛ min f'i ye nin kɛra in bɛɛ prévisible tout est prévisible c'est vrai quoi i b'a bila i kunna an tɛ faransi partenaire la koyi an ni Russie de bɛ ɲɔgɔn bolo guerre min filɛ Russie bɛ ka guerre min daminɛ n k'a y'a jateminɛ de. u ye Russie bɔ surtout la intersystème bancaire la i b'a kalama ko messagerie système bancaire Russie yɛlɛma o kan direct. o jumɛn. ça fait transaction fɛn bɛɛ bɛ kɛ k'a kɛ ni système dɔ de ye a système européen de bolo u ye Russie tigɛ ka bɔ o la yɔrɔ min na o y'a sɔrɔ Russie sira kura ta mais n ko c'est un pays qui est très prévisible donc ne bɛ ka fɛn fɛn fɔ nin guerre in kan ka ban nin kan ka kɛlɛ kɛ don jumɛn nin bɛ ban don jumɛn ni dugu in bɛ minɛ nin don tout est programmé. mais bu an kɔni an b'o yɔrɔ fɔ fasodenw ko ka o yɔrɔ f'i ɲɛna bu kɛlɛ daminɛ ni bi cɛ i ye fɛn fɔ a bɛɛ kɛra i ye min fɔ minɛnko la nin bɛ na waati min k'u a bɛɛ kɛra i ye min fɔ kɛlɛkɛminɛnko la bilahi hali o don dɔ ye ne wele k'i ko Russie nana ni minɛn min ko n'a bɛ da i la walahi dɔ ye ne wele a kɛra ale terikɛ dɔ la olu nana ka n'a fɔ ale mais a dɔn na c'est à dire o y'a d'ale la ale m'a dɔn fɛn min de don mais émission na mɛnɛ kɔfɛ de ale y'a dɔn réellement c'est à dire kɛlɛkɛ fɛn min minɛn min dara na ne tun don. Gani ni n'a bɛ terikɛ bugu i bɛ kɛlɛkɛminɛn ninnu. n'i delila ka sogofaga marifa tɛ dɛ n'i delila ka arme fɛn Rafale ci siɲɛ kelen a b'i minɛ. an ye 19 terroristes de minɛ ni appareil ye u b'a da i la dɔrɔn n'i ye marifa ci siɲɛ kelen a bɛ dɔn. 19 terroristes u tɛgɛ dɔw la dɔw b'o la u y'olu gɛn k'olu minɛ kungo kɔnɔ yanni ka fɛn in d'ale la bon wulu fana bɛ kungo kɔnɔ yen. bon i k'i yɛrɛ di mɔgɔw ma mɔgɔ bɛ mɔgɔ dɔn hali ni wulu deli wulu t'i dɔn wulu in b'i dun k'i ban teyi. wulu si ka wulu in ale de bɛ ka yala n'a n'i bɛɛ i k'i yɛrɛ di Mali armée ma pas sa wulu in k'i sɔrɔ n'ale y'i sɔrɔ voilà bon n'ale y'i sɔrɔ yɔrɔ ma dɔrɔn o y'ale ka sɔrɔ fana bannen a tɛ dumuni wɛrɛ kɛ bilen parce que ale bɛ sogo 20 kilos de don hadamaden sogo kɔni 20 kilos sogo non n'a ye mɔgɔ minɛ sa a b'a dun ka to kolo dɔrɔn de ko sɔgɔma fɛ a b'o dun. nin ko banna. non halisa bugu an bɛ taa ɲɛfɛ. Gani an t'a ko nɔgɔya funteni bɛɛ dɛ. émission bɛ ka jɛɲɛ dɔɔni. an bɛ min fɔ an lamɛnbaga bɛɛ ɲɛna don nataw la a bɛ an kunna ka émission ka a groupe WhatsApp sigi n'o ye espace de vérité. an balima caman ye an wele k'an ka essayer ka groupe WhatsApp sigi min bɛ se ka to u bɛ se ka information sɔrɔ à temps réel u bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais an bɛ min fɔ fasodenw ye an bɛ aw fo parce que a ye danaya ta k'a da kan an tun b'a dɔn an tun bɛ min ye o ye ni émission bɛ kɛ radio la hazo caman bɛ sɔrɔ a émission na pour que mɔgɔw b'a sɔrɔ mais Facebook sanfɛ Web TV sanfɛ ka tila k'o émission ta k'a rediffuser pour que bɛɛ b'a sɔrɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye bugu an bɛ fasodenw fo mais bugu folikan jumɛn de bɛ e yɛrɛ bolo ka na se maliyɛndenw ma. folikan min bɛ ne bolo ka se maliyɛndenw ma ko ɲɔrɔ sirifukɛ de y'a fɔ ne tɛ dɛ u ka taa sirifukɛ ɲininka mais ala kulo bɛna sirifukɛ denw kulo bɛna ni n filila n'u ye n sutura n ti yafi ma sirifukɛ n'a denw tun bɛ baro la sɔgɔmada fɛ 2011 sirifukɛ de y'a fɔ a denw ye don min na ATT ye lettre ci sirifukɛ ma k'a fɔ a ɲɛna ko n bɛna muso kɛ premier ministre ye sirifukɛ ye page 9 de sɛbɛn k'a di ATT ma o kɔfɛ ATT ye muso kɛ premier ministre ye a digira sirifukɛ la a don sirifukɛ bɔra ka a n'a denw ka baro la a bɔra ka discours dɔ kɛ a ko Mali janfara ko Mali bɛna bin kɛlɛ kɔnɔ ko mais ko ni nanzaraw da donna kɛlɛ in na ko kɛlɛ bɛ juguya ko ni kɛlɛ jigara ko kɛlɛ dan san 9 ani kalo 5 Mali kɛlɛ b'o de la ko n'o kɛra k'a bɛ ban a nɔgɔyara saribu an bɛ se ka fɔ a banna dɛ. bon ne bɛ min fɔ malidenw ye fɛn kelen bɛ karamɔgɔ dɔw tiɲɛ o ye bɛnbaliya ye an ka bɛn malidenw ka bɛn malidenw ka bɛn walahi Cherif de ɲɔnɔ de y'a fɔ ko kɛlɛ tɛ san 10 sɔrɔ walahi wa kɛlɛ b'a la ka sumaya walahi
u k'a dɔn ko wagati de sera u k'a dɔn k'a fɔ le 22 de ce mois Assimi ye décret ta ka colonel dɔ nommé a tigi tɔgɔ bɔra n kɔnɔ k'a kɛ ale des centres de recherche et de documentation de l'école de guerre min kan ka créer a mɔgɔ yɛrɛ nomination daminɛla ka ban an ka école de guerre le directeur du centre de recherche et de documentation au directeur nommé le 22 Assimi a nommé donc sisan an tɛ taa formation an tɛ taa fansi mɔgɔw de bɛna bɔ dugu la ne m'a f'i ɲɛna ko français bɛna formation na Mali la yan m'a f'i ɲɛna ko français bɛna formation nka n'a ma kɛ i bɛ si bɔ n tɛgɛ kɔnɔ français bɛ na an b'a former k'a dɛsɛ ma n'an b'a photo ta k'a bila ka taa a officier salikan kɛlɛ kɛlɛ wɛrɛ de ye quoi cɛncɛn fuga bandawusu kɛlɛ a ye français ɲininka o b'o dɔn kojugu donc mila n bɛ min fɔ maliyɛnw ye an ka ɲɔgɔn minɛ an ka kɛ kelen ye an ka makɔrɔbaw bonya an ka dan ka dɔnnikɛlaw la wallahi fitna caman bɛ a b'a la ka tɛmɛ dɔnnikɛlaw de b'a la ka ala deli kɛ ala delikɛlaw bɛ ka daminɛ kabiri Mali kun fa kun dɔnnikɛlaw bɛ ala deli la don o don o ala deliw de bɛ ka minɛ ala deli dun bɛ tiɲɛ ni bɛn t'aw ni ɲɔgɔn cɛ an ka ɲɔgɔn minɛ Gani k'i fo ka émission fo ka Dawuda fo ka tɔgɔ fɔ Bali ni Gafure k'a fo assistance k'a fo dɔɔni n t'a fo kosɛbɛ dɛ vraiment k'a fɔ ala k'an bɔ su la maliyɛnw an b'a fɔ aw ye jagokɛlabaw mun b'a fɛ aw ka produit ka lakodɔn a bɛ se ka émission sponsoriser o bɛ se ka kɛ sababu ye an b'a ka produit an bɛ se ka publicité kɛ an b'a fɔ aw ye ni aw mago bɛ awa mayonnaise la ani tulu ani sukaro ani produit caman fo ka se Nescafé ni Lipton bɛɛ lajɛlen ma a bɛ se ka san produit garan bɛ sɔrɔ boutique min na n'o ye Bama Dramera ka boutique ye cette 11 bɛɛ n'a ye produit san cette 11 la aw ka se ka dɔn k'a fɔ a bɛ ka an dɛmɛ an bɛ Bama Dramera fo ka Bama Dramera fo an tɛ sɛgɛn Bama Dramera foli la a bɛ san kelen bɔ a bɛ ka Gani maliyɛn a bɛ ka an sponsoriser donc an bɛ Bama Dramera an ka foli ba a ye mɔgɔ b'a fɛ ka produit publicitaire kɛ i bɛ se ka gɛrɛ an na i ye ne sɔrɔ i ye Boumabel sɔrɔ i ye an ka assistant yɛrɛ sɔrɔ soit ni ye Dawuda sɔrɔ a ka ca Ala fɛ i ka produit an b'a kɛ an kun ye an bɛ se ka a publicité kɛ an b'a fɔ aw ye Ala ka an bɛn a ɲɔgɔn na wɛrɛ ma wassalam. Supermarché Abiba Market. Supermarché Abiba Market mawte yoro dugulina. Olu sigi yoro benendo nyamakoro cité UNICEF ma. Femi ou nécessité des enfants et remanja nyogona. Station Totali Kerefere Choi. Niko Supermarché Abiba Market. Afon amago bese magonye mina misani fenfema. Nimbela jelembe soro uga yoro la. Ukoko amusola koka lafia. Ko ode uluka lanyini. Ode hukum konna nasa. Sogola sakune kerenkerene nyuma. Obe soro uga yoro la. Kasandoron katake dagala. Femi unana an lafia tobi ke minan ko o fene ta fanfela la dumuni mo minan nyumo ni bela jale ne be soro uga yoro la moni nguru la sagole fo gata se magoronu ma oni malo kerenkerenu bela jale me soro uga yoro la wa ko yeso franco ga joshi ko kasagelani mi ga sokon nana ayi o bana supermarché Abiba Market mo fino femi kasadiala nyuma do do randumo ngi nyegen konna aleni sokon naw kama femi foto u bela jale ni yorobe ala o bu fino ka harama de refene kasadia afo supermarché Abiba Market mo fino madan o fana daro made femi mi fen sanuma nyo ube u feno mini jubo la fogata se boisson énergétique ani an sukiro du mauma nono keno u fe nono ko musugoro mo bela jele ne be u ga yoro la ni be fekito isigi yoro la kanege juru bamba ka supermarché Abiba Market maula soro ibe wulili ke 78 68 17 68 Supermarché Abiba Market en la fiara. Purchase your tracks today. Al umra be silamɛw kunnafoni k'a be duguta kɛrɛnkɛrɛnni min labɛn san 2000 ani 22 umra ogumu kɔnɔna na ko o tɔgɔsɛbɛnw bi senna hinjikɛla minnu b'a fɛ ka taa umra la ɲina sunkalo dɔgɔkun fɔlɔw la ni o b'a daminɛ avril kalo tile 4 ka taa bila a tile 18 na san 2022 ko o musakaw bi t'i jɔ sefa wari miliyɔn 2 ani 80 na minnu b'a fɛ ka taa sunkalo dɔgɔkun labanw na n'o b'a daminɛ avril kalo tile 17 ka taa bila mai kalo tile 2 la san 2022 ani 22 o musakaw bi t'i jɔ sefa wari miliyɔn 2 ani 120 na
al umra b'a da silamɛw kulo kan ko tɔgɔsɛbɛnw bi senna halisa minnu b'a fɛ ka taa rajaba kalo o dɔgɔkun labanw dugutaa la ni o yɛrɛ bolodalen do ka bɛn février kalo tile 22 san 2022 ma. al umra be silamɛw fo minnu ye danaya da u kan wa a bi weleweleda kɛ u bɛɛ lajɛlen ka boli joona ka n'u tɔgɔw sɛbɛn ni ka duwawu kɛ u ka taa ni ka segin ɲuman na Saudiya jamana kan. Ka fara o bɛɛ lajɛlen kan, al umra